Koron vella kunno ka fanye sade etunya ka fo jamana kono nyemo ate chinye fanye wa koron vella kunno ka fanye sa tunya ka fo jamana kono masakeo jamana kono nyemao ate chinye fanye koron vella kunno ka fanye sade etunya ka fo la fama amolame jamana kono nyemao amba ulame bakari tula chinye fonye bekuno bi ala bolo sade etunye kavo imanye siki maname sondiki na me dondo imaye hake maname halekale me berenyini adumana sigi ananyine bosada etunye kavo alla ne la fama bamalanga kunandi abari kanye koron vella kunno ka fambe sada tunye kavo tunye kavo tunye fanye bagari tola tunye fanye nangamade tunye fanye masake ba tieni abefo abe wala jamana deka sika ka jamana don ka bwa kibare o kalama wuli ka jo muganga ke o ka ke bara muganga ke o ka ke faso de ye do bitike do rabibo o fana bitike do rabibo faso de ye faso akabo generation be kelengele ye kata se anyira ba kun kelengele ma o matise ka fokoro akabo generation be pebi taka kono ebeta ni generation ro bina no fana bina nga kana kangono ina fo faso de bi da on ka klima anka dodoro amma amina tuga mun ke bi sinima siningena ma o de fana mana o bi fo akara mina ko juguyo akara mina ko nyumanyo o de lakale buke o nango sinima siningena ma malide munu mina o kase ko kun korota o wasale nga se ka ke faso kono o anga miri ka don ka fo an fora ma do ko o temena sra do de fe o jaku ya manga an fana kate mo sra de fe nango an komo ka wasa soro anna o ka kun korota soro anna amandisi goshini cheba chama nyibi nga o cheba u jera fe do de ko we are donc kafo ko kafo ngelendo ko te du sokolo de febe ula kujo wato wati jamana de untukuru ko ni ya meche ba iko jamana bade ni ya me masake ba iko jamana bade mali nyo de o cheba uluka jamana bi ko de keme ni bi o ma ambali yela kolona o ma ambali chachiri bola o ma ambali aywa anga sumuko nanga kuntankula amambali sunokola amambali foila fo jomina ni marfana na dajwa ngela tona de kabikulungo na manzige kininga alaje e ko ni arabu jamana udi pui ni bike ni yoro jamba de nundila be anyere be dalaw kono ambe wulilo kono nga nama sinema oh ko jamana ko tout va bien mali kembo diye mali tabulu kembo diye do baby politicien kunda bu sanduru bo tise ka su fasula sanduru nga ube bamako ya ubala ko tout va bien ko febe kan
ne ko kuma a bɛna tiɲɛ don jumɛn de ye n'i ye Mali ta anw ka jamana yani région kura ninnu ka na an bɛ kɔrɔnfɛla dɔ ni région belebeleba 3 mun ye faamuyali ka sɔrɔ a la teliya la n'i ye o région belebeleba 3 ta bi n'o ye Tɔnbukutu, Gawo, Kidal o de bi bɛn n'i ye Mali yɛrɛ jɔ sarada o sarada région 3 in bɛ 75 de ta 75% du territoire malien, les 3 régions du nord. Maintenant, il y a un nombre de population ta, donc comme statistique code, Bataki Doba ira 7%, Bataki Doba ira 9%, mais ce qui est sûr, statistiquement il va falloir qu'il y ait 10% bon. Donc il va y avoir Mali top to 25% tawa. Ni ye segu fa do sama kabola. Ni ye kulukoro fa do sama kabola. Ne ko Mali top to jumende combien pour cent? Nga amma misali ni famia ni shikono. Tanyini na obuka tanyini na. Place na obuka place nyini na. Nanyini na obuka nanyini na. Nga jamana dedo de julube kabo diɲɛ dongo do ala ye tile o tile wuli bi Mali kunna ka bi Mali kunna Mali den dɔ de joli bɛ ka bɔ et tuma ko mun bɛna an ladi an bɛna faamuya cogo di jamana bɛɛ ma firi wa ala k'an kisi o ma a bɛna faamuya ni jumɛn ye bilen ko dɔ kɛra ten ko dɔ kɛra nin maa nɔfɛ koko ninnu na ka jamana kɛ maako ye ka jamana kɛ taɲiniko ye ka jamana kɛ kilanko ye ka jamana kɛ jiyeko ye avec ka firi kule bɛ ka bɔ jamana denw da o si tɛ ka ladilikan d'an ma an bɛ hali bi an b'an sɔn sɔ bɛ da fara la an bɛ dɔ fa la ka k'a kan nka Maliba kɛra o de ye mun m'a bila mun na n bɛna mun baara kɛ nin yɔrɔ la ka se ka yɛlɛma don a kɔnɔ ka ɲɛta sabati o to miiriw la o tɛ sigi n'o ye ne bɛ se ka joli suɲɛ nin yɔrɔ la n bɛ se ka joli yuruhuru nin yɔrɔ la n bɛ se ka affaire joli kɛ nin yɔrɔ la jamana kɛra o de ye mun tora bilen Maliba la sa ko dɔ kɛra sa ayiwa ka foli ni tanu kɛ maliden ye k'u ni tɔɔrɔ k'u ni dekun nin ne Bakari Dogola Dunga ye bi su in na sa ka foli ani tanu ka aw ye Amara Kone a bɛ nɛgɛ karafew la Shakura toma lamɛ nuko papa yaya fa lamɛ arajo kiledu ibi émission min kɛ ayiwa lakana ko la Amara bi an bɛna an da se fɛn min ye an ka guruma kɔnɔna ko ye an bɛna an da se a ma sabula an y'a ye k'a fɔ ayiwa hakilina ni kɛwale dɔw taara ka guruma sɛgɛrɛ an bɛna an da don a la an y'a dɔ fana k'a fɔ mun ye accord d'Alger ko ye accord in maliden caman bɛ yen min ma jɛn n'a ye caman a kɔnɔ caman ye fɛn dɛ hali ni mun sɔn n'a ye i b'a sɔrɔ fa dɔw bɛ yen o ma jɛn n'o caman ye dɛ n'i ye o jateminɛ kɛ ngo n'a ta o ta a waati ɲɛmaw y'u ɲɛ tuguni ka papiyew bɛɛ signé ko k'u bɛ bɛn nɔfɛ malidenw kɔni y'u ta kɛ hakili ayiwa ta kɛra hakili wasi ye parce que kuma minnu bɛ ka fɔ ani mun bɛ sɛbɛn ninnu kɔnɔ ni k'i b'a faamuya ni k'a walawala tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ mun di o ye fɛn dɔw ye nka u n'a ta o ta malidenw y'u kuru dusu kan u bɛ accord in ko kɔnɔ u dɛsɛ bɛ ni ka a kow sabati fo kana se an bɛ filɛ waati min ma hali ni sabatili minnu kɛra o kɛn bɛ Mali de ka ɲɛkumu kan ayiwa nka k'a fɔ ko babanciw ye fɛn sede a ko kɔnɔ an ɲɛ to o la a aki fɛn bɛɛ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ bɛ ka kɛ Mali de ka ɲɛkumu kan an ɲɛ b'a la tuguni bɛɛ b'a dɔn ni k'a fɔ Mali ni Niger ni Burkina ni jamana saba in bɛ taa ayiwa an bɛɛ bɛ dankun bɔ o jamana saba olu ni ɲɔgɔn cɛ u b'a to k'a fɔ o de ma nanzarakan la ko la zone des 3 frontières bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko terroristes ni maafalaw kɔni ka kɛwale kojugu cayara ye bon n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛwale jugu cayara anw hakili b'a la k'a fɔ dɛmɛ de na don anw ka armée ma minnu ko k'u n'a ma an dɛmɛ n'u ka dɛmɛ ye tiɲɛ ye
anw ka armée de kan ka se ka dɛmɛ kosɛbɛ ka déployer o zone ninnu na ni ko anw ka armée hali Mali yɛrɛ armée kelen dɔrɔn tɛ bilen. L'armée burkinabé, l'armée nigérienne, l'armée malienne, ne kande ku fara me G5 ka o kalo yɛrɛ o G5 bɛ objectif wɛrɛ de nɔfɛ an bɛ an ɲanda so ma ka tɛmɛ ko an tɛ se ka fɔ la wa don nataw la G5 ko an b'a wala mɔgɔw k'a faamu. Mais n'i ye nin jamana kelen kelen armée ka capacité renforcée zone des 3 frontières a été sécurisée wa renforcer les moyens, mettre les moyens à la disposition de ces 3 pays au niveau de ces 3 armées respectives. Aujourd'hui, il y aurait eu un changement dans la zone des 3 frontières. Maintenant, comme Pmaouchaira, en global, là, moi, c'est ma moye, ou qu'on a zone de comme militaire, comme sécurisé, comme créer gourma kono. Bon, on nous va donc à fond. Accord de signer Watimuna. Accord signé na ka uluto zone doula. Anya ye anga mouvement armé ou mungo kulube malikola. Ina fo gacha, ganda izo. Aywa ulunu ka jekulu. Ni aywa uluni maître Aruna Touré. Awa plateforme mo. Oh, plateforme mo yi ngara da ulula. Akoru signé kofe ka yoro chaman dara ki ka bo sema mo bolo. Hakli jigi ko dedo. Ces mouvements armés la gata ko ganda izonu uye umu farama nyonga ule ngara da ula. Accord signé kofe ka yoro chaman dara ki ka bolo mbe misaliata ala belebele ka okunye Menaka ye la ville de Menaka même. Plateforme ko ngara doula ka sema ni gancha e to di emela mo ko benga boy 2 heures de combat a do matemaoka oui combat d'amna 9h 11h BC mamna sema mo yuka kasa kuruka bolé. Ils ont fait plus de 10 tentatives pour déloger la plateforme de Menaka, ils ont échoué. Plus de 10 tentatives. Ils viennent, ils attaquent. Ils replient. C'est ça où nous avons une communauté internationale là. Au cas où Mali gouvernement bolo bichi, accord, gouvernement fanaka au mouvement nous amakene bolo bichi blé parce que gouvernement ta kunkara bagabakali yere nama keta yani ndo jamais disposition keta. Ibeka avait dit ça à l'époque. À ce que ces mouvements rebelles là, du moins pas rebelles, ces mouvements liés au Mali, pour le Mali, Kouka Borona ou Katosema Mobulo. Bon, on a vu ça. Mounye Munismaï, ou lui rebe ou là, ko ayi, ko signatiri kera do me kamunto yoromuna, ko nununga bo yoro la ko ka yoro nto numulo. C'est comme ça que Menaka a été restitué et mise entre les mains de la SEMA. Ibeka a sonné 4 sur table. À l'époque, ils avaient même menacé Gamou. Mais aujourd'hui, comment se fait-il que SEMA a essayé tout ni, kata Mali yorowere, ka alebeto occupé, ko sécurisé, et que la communauté internationale, cette communauté internationale ne dit rien. Ou va faire une insécurité, mais insécurité, Dieu n'a sécurisé. C'est l'État malien, c'est l'armée malienne. Ce n'est pas ces milices, ce n'est pas ces groupes associés aux terroristes. Ce n'est pas ces groupes associés aux terroristes qui ont commis les massacres d'Aguelog, de Menaka, d'Anefis, de Tessalites, qui doivent aujourd'hui être, ils n'ont de place que devant la Cour pénale internationale. Et on espère qu'un jour, les massacres d'Aguelog ne seront pas impunis. Que justice sera rendue. Et ce sont ces mêmes terroristes, ces mêmes clans que le ministre français Jean-Yves Drian même a qualifié à un moment de jouer entre les terroristes et quoi. Il s'agit du Haut Conseil de l'Azawad que Jean-Yves Drian a nommé ce jour. Bon, comment se fait-il encore que ces mêmes groupes-là encore s'élèvent pour aller dire qu'on va les sécuriser, on va faire un tampon ici, comme ça. Et que l'État malien est là, l'armée malienne est là.
nos frontières ne seront sécurisées que lorsque ces 3 pays auront les moyens nécessaires pour sécuriser ces frontières. Ce n'est pas avec des groupes terroristes. Ce n'est pas avec ces groupes-là. Donc rien ne justifie aujourd'hui cette volonté de la CEMA d'essayer de se déployer dans le Kourouma, parce que le Mali est en transition. Donc on va essayer d'occuper plus de terrain. Et voilà, la communauté internationale, Aïe Sabali, sinon on dirait que vous serez complices. Comme déjà, Mali on boulot à complice et fin de donc Sabali. Quand il y a des dakunga, aywa Mali gouvernement koni anya ye ou ye tabali goshi koute gene ko yin. Mali armée anya ye ou tabali goshi koute gene ko yin. Oh bon, mais maman communauté internationale mangame. Ministre au munungo ko Mali armée ka bomina ka kaduma. Oh bi wule fle utame yoro wora munasisa. Ulu kap makara munye. Sida kap makara munye. Union africaine kap makara munye. Français kap makara munye. Donc on ne comprend pas. On ne comprend pas. Kui, namana ni baski balia mi zone kono, atse kana noye. Aywa, kuma mandi dakle na wati manja 2021 amaranga kuma di matoma. Oh, sema mauka ni hakilai. Ambulo, mamuni ni terrorisu, matise ka danje bo uninyo anje. Tuna fosa niye baf kalfa surku mawa. Parce que mauta do liye munye. Binou tala ni yoro attaqué, ils sont au conseil de l'Azawad. Chinou Boutan ni yoro attaqué, ils sont Assadine de Yad Agali. Yave Boutan ni yoro attaqué, ils sont avec Amadou Koufa. On ne sait même pas qui sont, mais ce sont les mêmes hommes, les mêmes têtes. Kala kana to awbolo. How ka wuli akata yoro mne ka faruka. Autaruka. Eba. Nga gouvernement, nga klela ukanga baral folo munga yoke. Oui, ka tabali goshi koute jena follow. Allô? Bismillah. Amba la tanu. Amba la tanu alhamdulillah. Nogo, efra ngali mingao. Njama ba minna mewo. Fukana kele balio bo muna amasiga dobiga faraga fuitika wala o kore dita de. E nyabulu wer la dore la ni yala tanga dugu kono wa. O oni flana minyo. Oni flana minyo. Esi ko mi ga diga on vanda ona chukome ka on suka chukome esi abala ko ke famaula. Oh, uklobila dina. Famaula de se ka ninjabi. Uklobila. Ha? Uklobila, ulu de se ka ninjabi sa. Ah, suno nyanga mana gwande kata dunguru yoro do bika boshi, dunguru yoro do bika boshi, dunguru yoro do bika malika fa. Ni kufa kam ko mamu ndraki. Yadda kam ko yoro do ndraki. Si sa sema mo ko ta yoro do ndraki. Mungera ni fuye wuli ka boya yoro tini fen na fa ben na wa jamana yere tambulu fola ando nyanyi ni fola jamana ni meka kono gwa mindanga taro taminuna abika kamana gwa mini la fili mindanga ni ala rete jonta hagedo anga wuli ka njode taro ta na fuye tambulu yango anga wuli ka jamana di bala ka keni je tugula ta halita anye de mabika nyon halaki jarno tuguni halita amugo te ola ko redi Nye dungu do Malien do de nibi bon, way basro Malien do de fana be do fa. Ti fu me do ko nunzi me ada u genga boy. Ni ga ita nunga yoroti abana. Jamana re beka do be mina ka ba piu. Yoroti me bi bla be ma mina. Ngale gele. Ndi bleu. Ala ka no ga. Amira bien ma folie ni tarni bien ni ci ka weli la 2021 Un monde sans terrorisme radio Clédou ale konona do. Aw ni de bakari to la do aka wala famille ka soro ala. Allo. Allo. E bismillah. Ansu. Ahaba Dimbaya. Resira somodo. Alhamdulillah yambalatanu. Suleiman Bagayo Kavo Jani. Aywa Bagayo. Ka follo. Foli jaranye. Vraiment jamana kanu ba andu sukuna. Alhamdulillah. Na arbi ambani na alafe. Alaka basi sigina di jamana ngono. Ami abiyama mi. Alaka hatlani mandi jamana tuguma. Ami abiyama mi. Ankon be tifili to kono. Anta fodo malukola. Fengo fen oye aniratai. Ekol ko, madrasa ko, doctor ko. Anira de ba beke. Na nyang anka wari. Na harbi ambani na lafe. Alaka hakini mani domana kondiguma. Amira biama. Waka follo. Foli jaranye initi ka welela. Aywa, radio Clédou sanvela do, jamuka un monde sans terrorisme do. Anga jeka wala. Aywa sema mauka ni haklina ka fu buta yoro do sécuriser
an kɔni y'a ye an ka cɛdenw kɔni wulila k'u jɔ awa mun y'an ka sarasiw ye u ya tabali gosi u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'a ye k'a tɛ se ka kɛ n b'a fɔ n ko fanga tɛ sarasiw la fanga ye malidenw de ye fanga ye malidenw de ta ye kibaruya in kan ka dɔn maliyɛnw k'u sigi ka wuli k'u jɔ k'u sigi ni fɛn dɔ ye parce que ko dɔ de don ayiwa anw ɲɛ b'a la pour que anw ka ministres olu ka taa Kidal u bɛ an t'a fɔ a ka jugu visa ta ye quoi u bɛ taa fana ko an ka sarasi tɛ taa u nɔfɛ an ka sarasiw tɛ don hali bi ko b'an bolo hali bi ko an sagoya bɛ Kidal la Kidal maaw bɛ na i bɛ drapeau wɛrɛ nɔrɔlen sɔrɔ u disi la awɔ u n'anw ka sarasiw yɛrɛ bɛ photo ta n y'o photo dɔw ye kabako don maloya don u ka azawadi imaginaire o drapeau nɔrɔ b'u disi la u bɛ na u n'anw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'u jɔ u b'o photo ta o drapeau u taara anw ka assemblée kɔnɔ diɲɛ min nɛgɛ bili hali bi an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa jamana ko in na 2021 0011 allo Togola bisimila ancien dɔ kati fana fara an ka foli bi ancien Togola i ni fama a dɔɔni a kɛr'u ye i ni faso baara alhamdulilayi alhamdulilayi nin ko in Togola nin bonyalen fɔ masaw babi jamana yɛrɛ tagabolo an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min sisan de naamu ne yɛrɛ ma foyi faamuya la nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana kɔnɔ ta ka yɔrɔ bɛɛ minɛ hali i tɛ se ka taa i sugunɛ kɛ kabako don kabako don i ye kabako ye dɛ kabako don o tuma na min mun kɛ mɔgɔnin fila sina tɛ ka jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲagami an bolo tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ o la malidenw an kɔni sigilen bɛ a dabaya kuma fɔ la k'a sɔrɔ an tɛ se ka foyi de kɛ ninnu bɛ se ka ni faransi bɛ ka zamara kɛ cogo o cogo a kɛra cogo o cogo ni maliyɛnw bɛnna kan kan a filɛ nin pati kelen yɛrɛ olu mɔgɔw y'u ka débat lamɛn o don olu yɛrɛ tɛ k'a bɛn pati kelen tɛ k'a bɛn kan kelen kan o jamana bɛ dilan cogo di nin kɛlen kabako y'an bolo dɛ ala ka hɛrɛ k'an ye amira biama a bɛ ɲɛnabɔ ancien an ka wuli k'an jɔ ɲi ta aw fana a y'a seko kɛ mɔgɔ dusu kasilen jamana in kan dɛ a y'aw seko kɛ faso in ye ayiwa aw ka faso in ye nin cogo la bi a ma nɔgɔn i cogo la ahaba an ka foli tanu ni b'aw ye amira biama ahaba ala ka jamana lakana ami ala ka ɲɛmɔgɔ la ala ka taga ɲɛfɛ ala ka jugu ala k'u nagasi amira biama ami ayiwa bɛ n ka foli fɔ n ba ni ayiwa n kɔrɔ ni dɔgɔw ye ayiwa amara ko bɛrɛdɛmu fɔlɔfɔlɔ minnu donna mali kɔnɔ ko ninnu de taara boli ka na sa ni mun filɛ ka weleli kɛ olu de ye mali bɛrɛdɛmu fɔlɔfɔlɔ mali ye mun sɔrɔ ka don olu de donna n'a ye o don mali armée ani bi an bɛ armée mun kɔnɔ ayiwa a cɛ ka jan dɛ o de la n k'u ye mali in ye cogo dɔ la bi ka na ye da fo mun ayiwa u dusukun ko hali bi an b'a la de deli sa k'u dusukun kɛnɛya ɲɛ tɛ n y'a caman bɛ yen n'i y'u wuli bi u bɛ saya feere tuguni a ma nɔgɔn u y'u ni di ko faso k'u fɛn bɛ di ko faso nka bi ka n'o kɛ catiribɔ ye o ko maliyɛnw k'an ka MINUSMA mɔɔw ɲininka an ka faransi ɲininka k'u k'a walawala an ye ko sema mɔɔw ka nin kuma in min bɛ ka k'u bɛɛ ɲɛ kɔrɔ o ko mun don provocation jumɛn don ne tɛ kɛlɛ t'anw n'olu cɛ o ni kɛlɛ bilala olu n'an ka armée cɛ n y'a fɔ aw ye maliyɛn walahi nin kɛla aw ye 1 heure de temps sinon 30 minutes walahi mali armée bɛ Kidali minɛ nka mun b'a jukɔrɔ u b'a dɔn jɔnni ye marifa ta ka mali sarasiw gɛn ka bɔ yen Musa Mara taara jɔnni y'a kɛ jɔnni ye mali armée kɛlɛ jɔnni ye mugu da yɛlɛ u kan a ka ɲɛfɔ a bɛ walawala o nka amara n y'a mɛn si bɛ kun na olu kuma si bɛ cɛ kɛ ni si tɛ mun da la dun kuma tiɲɛ de ye nin ye o a ka ɲɛfɔ kɛ ɲɛ tɛ n ko gacha ninnu ye mɛnna ka bɔsiw la 2 heures de combat o tigiw bɛ se ka jɔ mali armée kɔrɔ allo Togola ça va alhamdulilayi an b'a la tanu ahaba kɔri baasi tɛ yen an b'a la tanu alhamdulilayi radio Kiledu do jama bɛɛ tulo b'i la nin waati la i bisimila mais arajo min b'i kɛrɛfɛ i b'o de datugu arajo b'i kɛrɛfɛ kana f'i bɛ n lamɛn o fɛ o datugu allo arajo b'i kɛrɛfɛ o datugu ko Mali bɛ démocratie de dingɛ kɔnɔ bi naamu parce que jamana in bɛ bolo min kan nin ye fanga ma ɲi bɛɛ bolo naamu démocratie fanga
amai namo parce que c'est ça mo ta kera na folo be ngo me wuli ka fanga nyini namo donc ni fanga ta obolo kan ro fanga bina ni tiene di okma ne kon be min do mali ko ina malien démocratie famille ko jugu donc ni malien ni ye na folo soro ne keke du wuli ka jamana mara ere masika du ko wari bi bolo ne ko an kana fɔ ko démocratie ne bolo démocratie tɛ an ka société de do ne bolo han bɛɛ n'i ka faamuya do togola n bɛna le misaliya la n'i ye maire sigi ta sisan yɔrɔ o ye population kɛrɛfɛ vote ye a fɔ ma ko proximité ou bien o t'o ye commune kɔnɔ i b'a sɔrɔ dugu den bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn karisa ye maa ɲɛnɛma ye nin tɛ don maa ka manamana ko la sigida kanu bɛ nin na nin ni mɔɔw do ani karisa bɛ bɛɛ b'a dɔn karisa ka yuruguyurugu a ye kaso wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ nka wari b'a kun ne ko ni maa fila y'a présenté ka commune kɔnɔ jɔnni bɛ passer ni maa fila bi bi na malien ɲɛ bɛ waritigi de la u bɛ voter waritigi ye hali n'u b'a dɔn k'a fɔ a taara kaso la suɲɛni la a b'a dɔn a taara nin na a taara nin na a taara nin na donc la politicien tɛ démocratie tɛ nkalon ye Mali politicien tɛ peuple de do la société malienne tubabu fɛ an ye démocratie ye minnu na i tɛ se ka kalo tigɛ o n'i ye kalo tigɛ e ka kalo kelen dɔ la kaban i ka carrière ko banna nka y'a faamuya ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan ayi dɛ o tɛ dɛ o tɛ an tɛ ka démocratie kɛ dɛ an bɛ ka mun kɛ o ye ko wɛrɛ de ye mais o tɛ démocratie ye n'o tɛ n'i y'a jateminɛ ni hakɛ min bɛ ka tiɲɛ Mali kɔnɔ bi ala ko tɛ o bɛɛ ɲɛ b'a la o ko ɲiyɔrɔ ɲini de do o de bɛ ka ko mɛn ka se nin ma wala jamana in an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ kɛmɛ taa ɲini an balimaw n'an sinji minnu bɛ nin ko in na ala k'u bɔ a janfa la ami yala biama o tuma maa minnu fana b'a fɛ ka Mali in de sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ ala k'u jigi a ala k'u sigi u sen tɛgɛ kɔnɔ an degunnen don an tɔɔrɔlen don tiɲɛ ka di ala ye an tɔɔrɔ la dɛ ala ka su hɛrɛ ayiwa an ka foli bi ye aba nin na kan ka ma laban ye sabula waati ale bolodalen ale sera ka bɔ an ka foli ni tanu bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa k'a fɔ ko ni nin ko in ani kibaruya wɛrɛ ma kɛ ala ni alamisa wɛrɛ na ala y'o yira aw ni na alamisa 14h05 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kura min ma kɛ nin dossier kɔnɔ an b'o da jamakulu kan ayiwa an ye taama minnu fana kɛ ka taa Mali kɔnɔna la ayiwa sa an na se k'o baro dɔw lamɛn alamisa 14h radio Clé sanfɛ aw ni ce kaw kulomajɔ la ayiwa an bɛ se ka fɛn min fɔ nin ko la bi fɔlɔ o ye nin ye k'a yira Mali ayiwa autorités la k'u ye nin tabali min ko nin gosi ayiwa maliden bɛɛ b'u kokɔrɔ nin ko la maliden bɛɛ kan ka wuli k'i jɔ nin ko la parce que nin ye an bɛ ka jamana fori dɔɔni de ayiwa ni kelen kɛra ayiwa bɛɛ b'a dɔn mun bɛ bɔ a la dɛ yɔrɔ dɔ minɛ n'olu la o ko kɛra cogo min na i bɛ ka tile la a ma dogo maa la dɛ ayiwa nin ko ye kɛnɛkanko ye ayiwa an b'an sigi fana ni ka ayiwa mun ye communauté internationale ye olu fana ka réaction kɔnɔ a ko la mun bɛna fɔ u bɛna mun fɔ an b'a ye a ko la hali n'o ma kɛ faso n'a jɔ a jɔyɔrɔ la sabula malidenw na wuli k'u jɔ aw ni cɛya ko kulomajɔ la ayiwa ne Bakari Togola ye micro bara ni Amara Kone ayiwa ale tun bɛ ne ka karafow la tonton Lamine ale n'a ka jama ayiwa olu kɔni ye labɛnw sabati ka ban ayiwa an n'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan an b'a fɔ aw ye sa ko ala ka an bɔ su la ayiwa nka minnu ma ayiwa dilan yɔrɔ dɔn fɔlɔ k'aw cɛsiri sabula Lamine n'a ka maaw ni baro in kɔni daminɛna sunɔgɔ tɛ yen ka ban ayiwa aw ni ce aw ka kulomajɔ la an ka foli ta n'u b'aw bɛɛ lajɛlen